ni maa minnu fana k'olu ti jamana de fɛ mais i ka récépissé bɛ minɛ i la c'est aussi simple que ça parce que charia de bɛ yen o i kan ka lahalaya dɔw de baara i kan k'i ɲɛci jamana de ma a ma fɔ k'i k'i ɲɛci yɛrɛ ma o association tɛ ko k'a fɔ i bɛ taa n'a ye i ka so o a fɔra de k'i ka hakilijakabɔ kɛ k'i ka na jamana dɛmɛ n'i ka hakilina ye maintenant jamanadenw b'a lajɛ i ye hakilina mun fɔ a ka ɲi wa a man ɲi ni jamanadenw tugur'i kɔ baara bɛ kɛ o bɛnkan kan mais n'i y'o fana sɔsɔ o fana ye janfa ye o n'i y'o janfa kɛ mais i kan ka ɲangi o mais an y'a ye jamana in kɔnɔ mouvement démocratique ninnu taara ni mun ye u taara ni wari dun ye u taara ni ɲɔgɔn kɔkɔrɔma don ye donc fɛn fɛn n'u y'a kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ bɛ bɛn kɛ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n balimakɛ sera a ma justice u y'u dilan cogo di u yɛrɛ ka fɛn dabirilenw olu de b'o protéger u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fanga di ɲɔgɔn ma u bɛ don ministériyaw ni fɛnw na n'i ye jateminɛ kɛ n'i y'i segin kɔfɛ dɔrɔn i b'a ye maa minnu donna fanga kɔnɔ fo bi u b'a kɔnɔ u ti bɔ u denw n'i ye magistrat lajɛ i b'a sɔrɔ u denw de ye magistrat ye n'i ye enseignant lajɛ i b'a ye u denw de don n'i ye police lajɛ u denw de don ainsi de suite u denw de don donc quelque part an ye système dɔ de créé mais mouvement démocratique de y'a créé i b'a ye k'a fɔ bi bi na hali ni ye armée ta on a des généraux qui sont milliardaires est-ce que c'est normal donc a bɛ ye k'a fɔ mauvaise gouvernance ni an bɛ k'a fɔ politique mauvaise gouvernance bɛ niveau caman na n'i ye armée ta mauvaise gouvernance tun bɛ yen n'i ye école ta mauvaise gouvernance tun bɛ yen n'i y'an ka société ta mauvaise gouvernance bɛ yen n'i ye an ka alimamiw ta mauvaise gouvernance bɛ yen n'i ye an yɛrɛ ka taabolo ta n'an b'a fɔ coutume ni fɛnw u si t'u minɛn kɔnɔ bilen donc o b'a yira k'a fɔ an kan k'an yɛrɛ ɲininka bi bi na n'i ko politique man ɲi mais politique ye jɔn ye maliyɛn den tɛ yan an dɔ balima tɛ yan lamɔ tɛ yan mais mun de bɛ yen donc fonction in ko tɛ o mais a bɔra yɔrɔ min na ka na se yɔrɔ in na o de bɛ jateminɛ